dɔw tun donna kaburu kɔnɔ. O donna. Kunun dɔw donna, bi dɔw donna, an bɛ lɛri min na dɔw bɛ ka don sisan sisan sisan. Walahi. Maa dɔ dan bɛ sisan ɲiminɛ mɛlɛkɛ sigi i b'o de dɔn. Tiɲɛ. Ani silamɛw. Naam. Seli kun tɛ sogo dun ye. O t'o ye. Seli kun tɛ fini kura tigɛ ye. Tiɲɛ. Seli kun tɛ nin si ye. Walahi. Baraji dɔ bɛ selifuga la. Ɔhɔn. O ka bon kosɛbɛ. O ka bon. A bɛ komi i kɛlen ka saa juma fara ɲɔgɔn kan. Ɔhɔn. I ye saa juma bɛɛ sɔrɔ. Naam. I kɛlen ka saa juma bɛɛ sɔrɔ, i bɛ taa juma la don o don. Walahi. Selifuga kelen n'i y'a sɔrɔ a ɲuman na. Ɔhɔn. I taara ni fini min ye halala don. Ɔhɔn. I ye awa sun don sunkalo la ni dumuni min ye halala don. Tiɲɛ. I y'a tigɛ ni min ye halala don. Tiɲɛ. I ma maa tɔɲɔ. Tiɲɛ. I ma maa ka nafolo ta k'i sigi n'a ye k'i ka sun don. Walahi. N'i tilara k'i n'a sara. Tiɲɛ. Fo i y'a kɛ Ala jati kama maaw ye min d'i ma i fura n'a ye. Ɔhɔn. Fitinin ni maa min ye fini kolon don ka taa selifuga la, selifuga baraji y'i ta ye. Komi i ye saa juma baraji de sɔrɔ. Tiɲɛ. Ɔ mɛ sisan selifuga yɛlɛmana, aw Yɛlɛmana. yɛrɛw ɲɛ b'a la. Walahi. Selifuga yɛlɛmana ka kɛ Ɔhɔn. bazɛn ma tigɛ na, Awɔ. fini ma tigɛ na. Tiɲɛ. O de kɛra selifuga ko O ye. kɛla o ye. O t'a nafa ye dɛ. O t'a nafa ye. O t'a nafa ye. Ka fini kura don ka seli kɛ n'a ye. Ɔhɔn. Ne yɛrɛ y'o daminɛ, ne ma d'a la n'a bɛ san 6 bɔ fɔlɔ. Tiɲɛ. N ma deli ka fini bila kalayɔrɔ la. Ɔhɔn. Bilahi ni nin waati ninnu tɛ. Walahi. Mɛ wa maaw de bila a la koyi. Tiɲɛ. Waati sera. E mɛ a kala dan tɛ dɔw yɛrɛ bɛ o yɛrɛ k'a kala ka na don i kan na ye. Ɔhɔn. K'a kala k'a bɛn ni ye i kɔfɛ k'a sɔrɔ o ni misiri ta. Walahi. K'a doni ka na n'a ye k'a fɔ e ka selifiniw fo. Tiɲɛ. A kɔnfilɛ joli don a ni fila 50,000. Tiɲɛ. Anw ka hɛrɛ jumɛn bɛ yen? Hɛrɛ bɛ. Kɔnfilɛ kelen 25,000, anw ka hɛrɛ jumɛn bɛ yen? Ala ka miliyari A fana kana bila kɛ la. waa fɛ, a ye jugu n'a ka fini bolo. Tiɲɛ. I bɛ minnu boroden 1000 kun n'a ye. Tiɲɛ. Bilahi maa o maa y'i sen da diɲɛ nɔfɛ i bɛ namisa. Pewu. I ka bɔ t'a la, i ka hɛrɛ t'a la. Walahi. Wa diɲɛ bi balo diɲɛ ɲinibaa de la. Tiɲɛ. A y'a jalo nin kuma in na. A wala wala. Sidibe. San dɔ kɛra, Ɔhɔn. a kɛra Banakɔrɔ yan. Ɔhɔn. Ne ye n sigi, cɛkɔrɔba dɔ nana wuladanin fɛ. Ɔhɔn. A ko n den, ne ka selifini yɛrɛ ma sɔrɔ, n kan ka selifuga jɔ ni fini min ye. O y'a sɔrɔ ne ye n ta ɲini k'a ban pewu k'a to forokiya kelen bɛ diɲɛ kɔnɔ. Tiɲɛ. Cɛkɔrɔba ye nin fɔ. Ɔhɔn. N ko e ma fini sɔrɔ ko ayi. Ɔhɔn. Ne donna o forokiya in ta k'o d'o ma. Ee. Arabuw bi min lo forokiya kan. Ɔhɔn. Yala a ɲɛfɛla bɛɛ dayɛlɛlen O don. bɛɛ dayɛlɛlen don. Abaya. Ne ye labɛn cogo o cogo n ko m'o don a ma ɲɛ. A tɛ ɲɛ. Ne ko o de bi jɛ bi selifuga kɔ. Ala kama. Awɔ. N ko bi jɛ bi selifuga kɔ. Ee, ka jɛ bi. Ala b'o ɲɔgɔnw di. Walahi. Ani silamɛw. Ɔhɔn. K'a fɔ aw ye silamɛya ye fɛn min ye, n'i ye min sɔrɔ i bi kun n'a ye. Walahi. Maa o maa ye juru ta seli la, i n'a bɛ ɲɔgɔn na sa. I n'a bɛ ɲɔgɔn na dɛ. Walahi. Ɛ seli balen tɛ nin ye. A banna pewu. I ye dɔrɔmɛ o dɔrɔmɛ juru ta sa, Ɔhɔn. foyi t'i kɔnɔ min n'o sara ye. Ni tayɛrikɛ ka juru b'i la waati yafa a kɔ. A tɛ yafa dɛ. Ni bazɛntigi ka juru b'i la wa i juru na. I ye juru na. Ɔ munna e kun ye min sɔrɔ i fɛ yen ka kɔrɔ, Ɔhɔn. munna i ti kun n'a ye? Ee. A y'a janto nin yɔrɔ la. N'Ala sɔnna. A y'a janto nin yɔrɔ la. Tiɲɛ. Seli dɔw a bɛnna dɔw ka kɛlɛ dɔw ma. Walahi. Muso ni cɛ k'a kɛ kɛlɛ yɛrɛ ti ban fiyewu seli dɔw. Tɛ ban. A kun ye jumɛn ye don? Seli. K'a fɔra ko a ka taa den ka fini kurukuru la k'o fili Ɔhɔn. k'o man ɲi. Ɔhɔn. O kɛra. Nin bɛna fini min tigɛ a yɛrɛ la e b'o dɔn. I t'o dɔn. I ye den min ka fini nin fili. Ɔhɔn. A bɛna fini min san don dɔ ka don a yɛrɛ la e b'o dɔn. I t'o dɔn. O tuma na n'a ye min sɔrɔ a ye kun n'a ye. Tiɲɛ. Silamɛw n'an tɛmɛna o kan, Ɔhɔn. bonyamasegin dɔw bɛ n bolo. Tiɲɛ. Ni mɔgɔw ye ne fo, Awɔ. ne fana bɛ dɔw fo. O ye tiɲɛ ye. Aw minnu ye ne fo, ne ye aw yɛrɛ fo. O bɛ kɛ ten. Farada dara. Mundugula, Nkoja, Hakaja, an dafɛduguw bɛɛ. Walahi. A ni ce a yɛrɛ. Walahi an ce. An ka san o san mawuludu ninnu de b'a baara bɛɛ kɛ. Walahi. Kabi Segu Damɔzɔn tile banna. Kabini u ka waliju bondaw tugura. N ye fɛn dɔ ye dugu in na yan, ne ma ye yɔrɔ si. Tiɲɛ. Musomisɛnw ni musokɔrɔbaw k'u da ɲɔgɔn kɔ maa 100. Maa 200. Kɛra. Dɔgɔsiri b'a bɛɛ kun kan kɔ. A bɛɛ. Walahi. Dɔgɔsiri b'a bɛɛ kun. N'i y'a filimelen ye, hakili bɛ jigin diɲɛ jɔkuma ɲuman na. Walahi. O de ye fɔlɔ ye. O ye fɔlɔ ye. Wa diɲɛ jɔkuma ɲuman min tununna na, o de y'an bila tasuma kɔnɔ tan. Tiɲɛ. Sidibe. Ɲɛmaa b'u la, musokɔrɔba b'u la. Min mana se ɲɛfɛ, musokɔrɔba y'a ta bi yɔrɔ min, bɛɛ b'i ta bi yen. Walahi. Hali u t'a ɲini, u taara bi yɔrɔ min k'a tigi y'u ɲɛ na. Tiɲɛ. Bɛɛ bɛ n'i ka dɔgɔ bi k'i kɔ K'i kɔ don. don. N ka foli belebeleba bɛ ninnu ye. Walahi. Ee Ala, i k'a k'i ka alaya kama. Nin musokɔrɔbaw, nin cɛkɔrɔbaw, ɲɛ bɛ nin minnu na tan, Walahi. hami bɛ nin bɛɛ la. Tiɲɛ. Ala, i k'a bɛɛ hami dilan. Amin. Hami tɔɔrɔlen bɛ maa o maa kan k'a b'i si ɲɛna, yarabi Ala k'a laban yɛlɛ la. Amin. Ni farigan don, Ala k'o ban. Amin. Ni dusukasi don, Ala k'i dusu suma. Amin. Ni kɔnɔfili don, yarabi Ala k'i kɔnɔnako dilan i ye. Amin. Ni den ka baarako don, Ala k'o ɲa. Amin. Min den ka ekɔli ci ɲa, yarabi Ala k'o taa ɲɛfɛ. Amin. Bi ni dugawu kɛlen kɔfɛ, ni juma hakɛ ninnu dɛmɛna, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan, an ma jɛrɛ foyi la fɔ Ala kama, kira kama. Tiɲɛ. Ala, e de ye ɲumanya fɔ. Walahi. Ala, e de ye hinɛ fɔ. Tiɲɛ. Ala, e de ye hɔn fɔ. Tiɲɛ. N'o ye tiɲɛ ye, Walahi. k'o ye tiɲɛ ye, ne ma sara ɲini e Ala fɛ, ne ye sara min ɲini fɛ sisan, alijinɛ ye ta de ye. Walahi. Maa minnu bɛ yan ko hami ni tɔɔrɔ b'u kan, Ala wuli ka bɔ u kan. Tiɲɛ. Wuli ka bɔ ne n'u bɛɛ lajɛlen kan. Amin. Maa min y'i dama kɛsi, yarabi Ala a ka dafalen nɔgɔya. Amin. A ka dafalen nɔgɔya. Amin. O kɔfɛ, Danbɛlɛ bɛ yan. Awɔ. Ko a ka baganw tununna, k'a bɛ nana Zawiya la ko ka na dugawu minɛ. K'a y'a ŋaniya siri. Ko a sera Zawiya la ko yann'a ka se yan. K'a welela ko baganw yira. Tiɲɛ. An ka foli b'a ye. Foli b'a ye. Danbɛlɛ. A ŋaniya de ka ɲi. Ŋaniya ka ɲi. Dugawu bɛ minɛ ka bɔ yen de. Walahi. A y'a kɔnɔ jɛ dɛ. Walahi. A y'a kɔnɔ jɛya. Tiɲɛ. Ne y'o de fɔ a ye, maa n'i ye min ye Ala b'i filɛ n'o ye. Walahi. Tellement que Ala kɔnɔ ka di, Ala b'a fɔ de ko a ye n wele. A ye n wele. A ye ne bato. Ni min banna ka n bato, sayadkhulu jahannama dakhirin. Walahi. U bɛɛ bɛna don tasuma kɔnɔ, maa min banna ka Ala deli. Walahi. A ye Ala wele sa. Mun b'aw ye Ala kɛlen k'a fɔ a di u ni a si tɛ jebila ko. Mun bɛ aw ye bilen f'a ka Ala wele. Walahi. A ye n wele. Ala wele ti tɔ to ko la. Ne min sigilen filɛ, sɔnni man kɛ tan, boli man kɛ tan, yiri man kɛ tan, kɔma man kɛ tan, fɛn min ye n kɛ tan, Ala de don. Wa a ye wele cogo min yira n na fana, n b'o de kan dɛ. Tiɲɛ. N'i mago bɛ Ala wele la filɛ nin ye. Yusalli ala nabi, yuslihi yugini. Walahi. Morikɛ, yusalli ala nabi, yuslihi yugini. A ye mɛn. N'i sɔlila Ala kira kan, Ala b'i kɛ baana ye, ka tila k'i kɛ waritigi ye, i ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ fana. Tiɲɛ. Sidibe. Ala kira ka sɔli fan o fan n'i bɛ sa la. Walahi. Kana tile ban n'i ma sɔli a kan dɛ. Tiɲɛ. N'i sɔlila Ala kira kan, ko Ala b'i tɛgɛrɛ ni f'i ye de. Tiɲɛ. Ka d'ale ye. Ko maa o maa diyara Ala ye, i ta ye Ala ka hɛrɛ bɛɛ ye. Walahi. O tɛ Ala teri ye wa? O ye Ala teri ye. O tuma na, ni maa min b'a fɛ ka hɛrɛ sɔrɔ, a nafolo haya dɔn, o de ye Ala kira ka seli ye. Walahi. A ye sɔli Ala kira kan. Tiɲɛ. N'aw sɔlila ka hɛrɛ bɛɛ ye aw ta ye. Walahi. O tuma na bonyamasegin bɛ yen. Tiɲɛ. Toujours n bɛ n ka mɔgɔdamu fo. Sɔ. Walahi. A bɔra Joyila sisan. Kabini waati in tɛmɛna, a tɛ yan dɛ. A ye sunkalo in bɛɛ kɛ Joyila, a bɛ sanji kɔrɔ yen. Tiɲɛ. A ka denbaya fili ma kɔ yan. Walahi. A b'a fo. An b'a fo. A taara an ka sanjɛ la, ani ne ma sigi fiyewu k'a fɔ joli don. Tiɲɛ. Ayi. O tɛ yen. N ko a ma, i bɛ taa so jɔ, i bɛ taa sankanso kɔnbilɛ jɔ, joli don. Ko ayi. Ko ayi. Fiye ko denbaya ka dumuni kɛ dɔrɔn. Tiɲɛ. Ale ko denbaya la su kɔni dun. O don. A b'a fo. An b'a fo, foli b'a ye. N ka foli b'a ye. Fitiriwaleya ma ɲi dɛ. Walahi. Ni maa ye ɲuman k'i ye, a dɔn a ye. Maa o maa bɛ ɲuman dogo, Ala t'i fɛ. T'i fɛ. N ko ɲuman bɛ kasi de ɲuman kɔnɔ ka yaala de. A ko yala i tɛ se ka nin fɔ wa? Ɲuman yɛrɛ b'a fɔ tan de. N fɔ sa, n'i ye n fɔ Ala b'i teri bila ka na fara n kan. Anw bɛ kɛ fila i kɛrɛfɛ. N'i ye n fɔ maa wɛrɛ ye anw bɛ kɛ saba. Baroɲɔgɔn bɛ sɔrɔ ɲuman la de nin. Maa min bɛ ɲuman dogo ɲuman bɛ to kelenya la o tigi bolo ka yaala de. Fɛn o fɛn bɛ baro n'i y'a to a kelen na a bɛ ɲɛnafin. Kelenya ɲɛna Ala kelen de rɔ. O tɛ? O tuma a bɛ sɔn fo. O kɔfɛ an ka bamanankɛ Arunɛ Kulubali Kulubali de don sa o baara ye. Ale fana ani Tarawelekɛ u bɛ yan u bɛ ka so sanfɛla jɔ. Tarawelekɛ fana ko ale ti wari dɔn a la k'a fɔ ne ye. Ko denbaya ka to dun. An k'o na to dun. Nin nana o don na n'a ka turuwali ala la k'a ye manzɔnw ye fila ye. Bɛɛ bi k'a ci bɛɛ b'i ta fan fɛ. Ne gɛrɛla nin na n ko balimakɛ i ka baara sara ye joli ye? A ko ne ma sara fɔ a la. N nana de i ka dugawu kɛ ne. Ne ko e tɛ denbayatigi ye wa? I ka denbaya bɛ min ko dara. A hinɛ donna n na. N ye tile fɔlɔ kɛ n bɛna fɛɛrɛ min kɛ k'a ta a tɛgɛ ma n y'o de k'a la. Bɛɛ k'i jija mɔgɔ bɛ ɲumanya k'i ye nka a dɔw ye dɔncogo wɛrɛ la u yɛrɛw t'a dɔn k'e y'u sara. Ko in bɛ kɛ ten de. Ni maa ye ɲumanya k'i ye bɔ a kɔfɛ fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ i ka fɛn k'a ye a yɛrɛ k'a dɔn vraiment ko dɔ kɛra n ye. A b'a jan don nin yɔrɔ la. Maa o maa bɛ min maaw joli la Ala tɛ hɛrɛ k'i ye. Maa o maa bɛ maaw janfa Ala tɛ hɛrɛ ɲɛsin i ma. Ni ɲumanya fu jali ye kojugu aa i jija i ka dɔ kɛ dɛ. Ɔ n'o tɛ ɲumanya bɛ ɲumanya fulama n'i yɛrɛ ti dɔɔnin kɛ yan ee n ko bi maa danga de. Ni se t'i ye Ala ɲɛ b'i la a t'i danga dɛ. Awɔ nka maa dɔw yɛrɛ dan bɛ ɲumanya bi k'o ye de. Ɔ ale t'a kɛ maa ye. Nka i ka fisa dɔ ye. Ni 1000 b'i kun n'i jɔn b'o la dɔ kun da bɛɛ ye dɔrɔmɛ tan ye. A fɛn bɛna fisaya o ye. O tuma a bɛ foli se kamalen in ma. A bɛ Arunɛ fo. Ala ka barika don a ka denbaya la. Ala k'a n'a wasa. An ye layidu ta an yɛrɛ kan. N y'a f'u ye kaban an balakaw ye fɛn dɔ ɲini fɛ Togo kun tɛ yan. N ye Togo ye n ka mɔgɔdamu ye. Nka ale ye mandarasa karamɔgɔ fana ye. Nka a mana gɛlɛya cogo o cogo don dɔ bɛ sɔrɔ a bolo a ka se ka kuru di muso ninnu ma. N yɛrɛ b'o ɲini a fɛ. Ale yɛrɛ de y'a ɲini ne fɛ k'a bɛna denmisɛnninw kalan yan. Ne ma kuma a rɔ fɔlɔ n y'a ka cogoya hakɛ dɔn bari ale chargé bɛ cogo min a ka bon nka musokɔrɔba ninnu ta ani musomisɛnw maa o maa b'a fɛ ka dɔ dɔn seli suran na n b'a fɛ ka Togo délégué a bɛ n'u kalan n t'a sara mais kalo o kalo n bɛ 4000 d'a ma. A bɛ samedi dɔ ta wali dimanche da a ti kalan kɛ don min o lazaraw la dɔrɔn a ko waati min n'u bɛ n'a kan a kana darisu d'u ma 4000 min bɛ d'a ma o bɛ kɛ yeelen ne de ɲɛ. Voilà donc a bɛ kɛ nin cogo la Togo n b'o doni da i kun Ala kama n'i ma don min sɔrɔ an b'o dɔn n'i ma don min sɔrɔ n'u nana min bɛ yen u b'o muraja i sago Ala sago i k'u kala yanni diɲɛ wuli cɛ i ka seli sira d'u ma i sago Ala sago o ye e ka fa ye. O kɔfɛ n ye layidu di ni Ala sɔnna juma o juma an bɛ barama complet dɔn barama belebeleba a n'a cɛmancɛ n'a nanaga a n'a peluba an b'o di dugu in kelen ma. Ni Ala sɔnna an b'a daminɛ ni Ala sɔnna ju. Ni Ala sɔnna Ala k'o kɛ Ala ka miliyari bila a nɔ na. An b'a di farada mɔ k'a di dara mɔ k'a di mundugula mɔ k'a di kungo jama fa. O n'a ɲɔgɔnna kow. Ala kama n ka musokɔrɔbaw f'u k'a fɔ fɛn dɔ b'an bolo. Ni maa min ko a ka baramaba ka mago b'a la a bɛ ɲumanya kɛ dɛ nka a ye dɔɔnin ɲini a la k'a mara a yɛrɛ bolo a yɛrɛ ta don a yɛrɛ ta don a kana sɔn hali ne k'a ka barama ye bilen. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Donc ni Ala sɔnna o kɛra. Donc sunkalo banna. Ni Ala sɔnna juma o juma ledu t'an bolo ka ɲumanya kɛ. Mais ni Ala sɔnna maa cɛsirilenw na u ka ɲumanya hakɛ sɔrɔ yan. A bɛ ten maa cɛsirilenw ka na wazifa la juma o juma i mana bɛn ni min ye don min i tɔgɔ na don o ye a bɛ ten de ɔ n'i bɛnna ni min ye don min i tɔgɔ bɛ don o ye n'an ma dɛsɛ Ala sɔnna an b'a fɛ ka ko dɔ kɛ ka ko dɔ sigi sen kan juma o juma fo dɔw ka fɛn dɔ sɔrɔ ka taa so. O fɛn n l'o fɔ dɛ Ala sɔnna an m'a bala min na o ya o don aw sago Ala sago. O kɔfɛ silamɛya ye jɛkulu de ye silamɛw kan ka k'u janto ɲɔgɔn na. A Seyidi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara a ka wele sera an ma a ka wele sera an ma a ko yala ci fɔr'i ye wa ne ko n ko ci ma se ne ma dɛ a ko e Ala. A ko anw ka ko ninnu bɛ cogo di ko a tigɛ yanni miniti dama ci dɔ sera a ma vocal 4 u bɛɛ ye bana nkalow da u yɛrɛ la. A kɛra donc k'a fɔ i ye ne ka maa sɛbɛn bɛ u cɛ ma ye n y'o wele o yɛrɛ de ye a fɔ ko n ye vocaliw k'i kun k'a lamɛn. Tamani taga a sera ɔ mais tamani yɔrɔ ka jan n b'a ɲini farada ni dara ni ne sen bi yɔrɔ o yɔrɔ n'a ma janya n b'a fɛ ka taa n'u caman ye ɔ an bɛ jɛkulu ka tagali an b'o bila ka don ɲuman kɔnɔ tamani ta ye ni Ala sɔnna o ye ne yɛrɛ ni garidiw de bɛ taa o la komi yɔrɔ ka jan kosɛbɛ a bɛ fɔ Kɔnɔbugu kɔfɛ. Ni Ala ye jumasi yira an na an bɛ taa yen ka segin. N'o bɔra a la n y'a boloda n b'a fɛ k'a boloda anw ka taama a tɛ se ka dogo cogo si t'o la ni jama ye min nin sigi zawiya in kɔnɔ yan ne tɛ yen o kojugu de ye o n'u nana f'u k'a dɔn n taara yɔrɔ dɔ la. N burankɛ banna Abidjan a ka di n ye semaine min filɛ ka na n'o bɔra a la semaine wɛrɛ n b'a fɛ ka taa n sen jɔ Abidjan n bɛ sɔn ka tile 15 de kɛ. I m'a ye ayiwa donc Abidjankaw olu fana kɛlen bɛ k'o bɔ sugoya rɔ k'o yɛlɛma ka kɛ ko wɛrɛ ye bari mɔgɔw sigilen bɛ k'an kɔnɔ yen. An bɛ don u bɛ hiri k'an kan. Ne y'a fɔ Muradakaw ye ko an ka so yen. Ne tɛ se ka jigin ye dɛ. Ii papa ni min kɛra garidi de bɛ bɔ n kɔ yan fɔ Abidjan n'o tɛ a ko tɛ bɛn. U bɛ n jɔ. Ee maa tɛ se jama kɔrɔ. Ni jama bɛɛ ko n bolo ka da i la dɔrɔn u b'i ci. Taa bi dugawu de kɛ sisan. Ni Ala sɔnna an fana bi don taama in kɛ. Ni madamu bi taa ye. N bɛ taa yira somɔgɔw la. Ka dugawu don kɛ cɛkɔrɔba ye. Cɛkɔrɔba ye ne bonya de. A ye fɛn bɛɛ kɛ n y'a don. Min ma kɛ maa ye o de kɛra ne ye. Ne nana misiri la ka na don dɔ juma. Alimami bɛ waajuli la. A ko karamɔgɔkɛ min bɛ kɔfɛ a y'a wele ka na. A ko misiri welela ma n ye mun f'i ye a bɛ tile dama bɔ a m'a f'i ye karamɔgɔkɛ dɔ yira a la a bɛ na misiri in na. A ko wa a filɛ dɛ. O don na a ye kutuba yɛlɛ dunanna don hakɛya kan. A y'a janto dunanw na. A y'a janto dunanw na. Ala bɛ mɛlɛkɛ ci maa ma dunan de don. Saki b'a kɛrɛ la. A bɛ n'a jɔ i ma ko salamu aleykum. Wa aleykum salaam wa rahmatulah. U y'a fɔ n nan'i fɛ. N dɛmɛ dɔ don ni siyɔrɔ b'i bolo. Bi Anw ka maaw b'i bolo si de ko alimami ka da filɛ. Alimami ka da filɛ yan. N'o kɛra dɔrɔn mɛlɛkɛ in b'a ka saki ta. Or que a nana de sababu de bɛ saki in nɔ n'a sir'i ka so i ni sɛgɛn ti ɲɔgɔn ye bilen. A nana de siban de donn'i kan e yɛrɛ ti n'o san ban. Dugu jɛlen a y'a tɛgɛ don i bolo ten. O ye si tugulen ye. O ye tugulen ye. Tiɲɛ. Sidibe. A bɛ tan de. A bɛ ten. Mɛlɛkɛ bɛ ci mɔgɔw ma de ne y'a fɔ aw ye. N ko nafolotigi 3 Ala y'u lajarabi. Tiɲɛ. Banabaatɔ 3. Ala ye dɔ kɛ k'a ɲɛ 2 minɛ. Tiɲɛ. K'a kɛ bobo ye. K'a sigi. Tiɲɛ. A ye dɔ kɛ o sen 2 tigɛlen don bolo 2 tigɛlen bɛ. Nka o ɲɛ bɛ ko la. Kuma na a ye dɔ wɛrɛ kɛ o tulow gerenna o ɲɛ tɛ ko la o ye bobo ye sen t'o kɔnɔ. Nin bɛɛ de bɛ maɲumanko la. O tuma na min sigilen bɛ n'o ɲɛ bɛ ko la. Finikolonw jɛ bɛ don fɛn sisan. Bi maɲumanko k'a bɛɛ de bɔ sirada la k'a di Ala ma. A y'a di Ala ma. O de kama Ala bɛ na a ka kuranɛ haya dɔ bɛ yen ko wayiza masa dururu. Daana rabahu. A ko ne Ala ye tɔɔrɔ siri n ka jɔn na. Jɔn min ne Ala wele. K'a kɔnɔ jɛya ne Ala ye. Ni n y'o falen hɛrɛ la. A bɛ yɛlɛma. Walahi. A bɛ yɛlɛma. A bɛ fɛnw da ni Ala fɛ. Ni Ala yɛrɛ tɛ. Aa i bɛ dimi dɛ. I bɛ dimi. O tuma na adamadenw dacogo Ala b'a dɔn. O ye tiɲɛ ye. Adamaden dacogo ye min ye Ala b'a dɔn. Tiɲɛ. Ala ko Jiburula ma. Jigi i ka taga mɔgɔ ye 3 kelen kelen bɛɛ lajarabi ni hɛrɛ ye dɛ. Tiɲɛ. Jiburula jigira. A tilenna ka na. Ka na se fiyentɔ in sigilen ma. A y'o fo fiyentɔkɛ in ko jɔn ye maa ye ka ne fo. E maa bi gɛrɛ ne finikolotigi nɔgɔlen in na. Jiburula gɛrɛla a la. A ko Ala ko n ka nin fo. O y'a sɔrɔ Jiburula y'i pari ka kɛ kamalen ɲuman ye. A y'i dafiɲɛ kɛ k'a cɛ ɲɛda fiyɛ dɔrɔn a ɲɛ yɛlɛla fɛrigan bɛɛ banna. A ko e bɛ mun fɛ? A ko ne b'a fɛ n ka kɛ awa fini butikibatigi ye. A y'a ɲɛda fiyɛ dɔrɔn a tununna. Ala nana fini butigi nɔgɔya ye. Mɔbiliw bi don ka munumunu a kɔnɔ. O tuma na a taara. Min yɛrɛ mulukutu dalen don. A taara o ma a y'o fo. A y'o ɲɛda fiyɛ. O kɛnɛyara tewu k'i b'a fɛ ka mun sɔrɔ. A ko ne a ko ne b'a fɛ n ka kɛ wɛrɛbatigi ye misi dan kana yala. A y'o ɲɛda fiyɛ ko Ala y'o kɛ kaba a tununna. A taara sabanan in na. A y'o lajɛ. A y'o fana ɲɛda fiyɛ. O wulila k'a se k'e b'a fɛ ka kɛ mun ye? A ko ne ɲɔgɔn kana y'an ka jamana bɛɛ nafolo la. A y'o ɲɛda fiyɛ ko Ala y'o kɛ tan. Ala bɛ makɔnɔni de kɛ. Sisan. A ti tiɲɛ ma f'i ɲinalen. Dɔw hakili dilara komi sɛ ta dilara cogo min. I bɛ sɛ gɛn sisan a bɛ taa munumunu k'a munumunu k'a munumunu a bɛ ɲina. A bɛ tila ka nɔ a bila a bɛ to a la hali guwa tasuma a bɛ na a jɔ jɛ. A t'a dɔn fo n'a sen jeni. O tuma na nin bɛɛ ɲinalen ka kɛ patɔrɔn sa tuma min n'i ye sisan Ala ko Ala ka jɔn jɔnjugu tuma jumɛn na a bɛ fili ale Ala ma a ko n'a y'a ye tuma min a ye nafolo sɔrɔ a bɛ yaada n'a y'a ye tuma min u bɛ k'ale wele ko patɔrɔnba n'a y'a ye tuma min u bɛ k'a wele ko PDG walima n'a yera tuma min na bɛɛ k'i ɲɛsin a ma k'a fɔ nin y'anw ka karamɔgɔba ye setigi don a k'o waati de a bɛ yaada. Waati a b'i ɲugu maaw la. O waati ale de b'i ɲugu maaw la. O tuma i kɛlɛ kuma de y'o sisan Ala fɛ. O b'a sɔrɔ Ala bɛ k'i bɛlɛn sisan. A y'a janto yaada ma ɲi dɛ. Man janto o la. Ala k'an kisi yaada ma. O kɛra tuma min na, Ala tilara ka Jiburula ci. A ko Jiburula fɔlɔ fini mangasɛntigi. I ka taa deli Ala kama. Kana deli a kɔ kan dɛ, taa fa ɲɛfɛ. Ne Ala b'a fɛ k'a dɔn dɛ. Jiburula ye finigolow don. Bana min sugu kun b'o la k'o fana bila a yɛrɛ la koyi. Ee mɛlɛkɛw ye san bɛɛ la. Ala bɛ cibaga ye. Fa b'i segele ka na. A nana don jama cɛ la. Fo ka n'i dɔ i jɔ cɛ in na. A ko n nan'i deli Ala kama. Fiyɛrɛ bɛ na. I ka fini di yan. N k'o don ka taa dɔ bila ɲɛso ye. Ko man kɛnɛ. Cɛ ko a ma. A ko i jɔ. A ye fini koli in dɔ jigin k'a di yan. I bɛ se ni min ye o ta. Jiburula y'i jɔ. A ko nin tigi ka nafolo cɛ a tununa. Cɛ ka nafolo o ɲɔgɔn wɛrɛ farala a kan. A tilela dɔ in ma, Ala ko a ma ko taa misi wɛrɛ tigi in fɛ. Ale yɛrɛ tɛ hali farida sɔrɔ ka seli bilen. Awɔ, awɔ kɛ. A yɛlɛmana kungo la, mɔgɔw ko ko misiw bɛ k'a tɔɔrɔ, a taara kulu la. A tilela o ma, a ko n nana. N b'a fɛ i ka misi di yan. N ka t'o mara walasa n yɛrɛ na n ka birisi sɔrɔ la. A ka di n ye n ka fɛn sɔrɔ komi cogo. O ko hɛn ka fɛn sɔrɔ komi ne ye. A ko ne ma n da sɔrɔ tan dɛ. Ne ye cɛsiri min kɛ, n ye kɔlɔbɛ min kɛ. A bɛ tan de. Ne ye siɲɛna min kɛ, o de ye n ka misi bugu ta. Ne ko den mana ma sumalen ma, a ko taa ka bɔ n ye dɛ, n'i ma taa ka bɔ yen a tɛ bɛn dɛ. Jiburula ko o tuma na n baden, a kɛ Ala kama i ka hinɛ. A ko Ala ko t'a la, Ala de ye ne ta di wa. A bɛ tan de o, a bɛ tan. A ka mikoro in tununa. A tununa. A ko yala Ala de ye ne ta di ma wa? Ala y'a di. Jiburula ko a ma, a ko n baden, i bɛ ka n gɛn tan, e b'i yɛrɛ kɛ bana ma deli ka e minɛ wa? Bana ne ni bana. Ala ko a ɲɛda fiyɛ. Jiburula y'a ɲɛda fiyɛ, a seginna a cogo kɔrɔ la. Hɛrɛ in banna ye. Ala ko taa nafolotigi in kama, a y'i tilen o ma. A taara don o kan, ko ne si in bɛɛ bi hali surafana ma dun ka sɔrɔ. N nan'i deli, wa dɔw yɛrɛ ka juru bɛ n na koyi. Fɛn min ka go waritigi ye, n'i b'a fɛ ka waritigi dɔn, e ka taa fɔ a ye ko dɔ ka juru b'e la, e bɛna ale ta de minɛ ka t'o sara. Ale t'o fɛ o. A t'o fɛ. Ka wari minɛ ka t'o di dɔ ma, a b'a fɔ ten. O tuma na, a ko n b'a fɛ i ka n dɛmɛ. A ko ko aa tiɲɛ na fɛn tɛ ne bolo yan. A ko a fɔra cɛ min ɲɔgɔn tɛ jamana in bɛ nafolo rɔ, e tɛ n'o ye ne ye, o tɛ tɔgɔ ye wa, n'o ye ne ye, e ɲɛ bɛ fɛn bolo wa? O y'a sɔrɔ miliyariw d'a ma ko fa. Ka fɛn bɛɛ fɔ a ye, a m'a mɛn. O tuma Ala ko mɛlɛkɛ mɔ a ɲɛda fiyɛ. Mɛlɛkɛ y'a ɲɛda fiyɛ. Wari in kɛra komi tasuma. Maa yɛrɛ ka bana seginna a cogo kɔrɔ. A b'a jan don na. Ala ti maa kɛlɛ tuma min na fɔ ni diɲɛ da jɔr'i la k'a fɔ faamaba, an ka ɲɛmaa, PDG, karamɔgɔba, waliju, Ala t'i kɛlɛ f'i ka se o degré ma. Ni i ko ne ma ko ne y'o ye, a bɛ komi i y'a fɔ n ma ko nson fili, n bɛ malo di. Jɔn bɛ k'an ka sira o la. Différence foyi t'an cɛ, an filɛ yɔrɔ min na. Différence t'an cɛ. Maa kelen si tɛ yan nɔ yɔrɔ in na yan. Ko ne Seko Amadu tɛ se ka sunɔgɔ a ka bon kɔnɔ. E bɛ si bon min kɔnɔ, e ni bi sunɔgɔ bon min kɔnɔ, maa kelen da yɔrɔ yan, ne ni tɛ se ka sunɔgɔ. Walayi i bɛ se ka sunɔgɔ. Ne bɛ sunɔgɔ. I bɛ sunɔgɔ. I bɛ sunɔgɔ. I bɛ sunɔgɔ. Bari an yɛrɛ y'o i si yɔrɔ ye. O ye Tibugu de ye. Tibugu. I bɛ min dun. Mɔgɔ min a ye si sanjɛ la kɛnɛ ma. Yɔrɔ kɔni o nasira sɔrɔ ka so. N sira sanjɛ la, ma sanjɛ ye. Walahi. N ye sanjɛ de baw ye. Walahi. Bari n kanubaw bɛ sanjɛ la, ninnu de don. O de la ne ko a ye dɛmɛ bi kɛnɛ kan, kɛnɛ bɛ yen nɔ bɛlɛ kan yan. An bɛ si yan. An bɛɛ si la. N yɛrɛ b'a la. U yɛrɛ wulila ka sanjɛ jagoya ta. Ka don o birilen dalen bɛn. Ne ko donc maa kelen tɛ yan, e bɛ min dun i ka so, f'a ka kule fana mun b'a dun. Walahi m'a dun. Segu. O tuma na Ala sɔrɔ man di. Ala yɛrɛ ti sɔrɔ yɔrɔ jan, kana taa yɔrɔ jan. Ala b'i kɔrɔ di. Adamaden dara ka Ala surunya i la. N'an yɛrɛ de b'a kɛ. Walahi an yɛrɛ de b'a kɛ. Ka taa yɔrɔ jan, sabu e b'i kan bɔ Ala nɔfɛ yɔrɔ min, Ala tɛ yen o. Ala ye fɛn suruman de y'i kɔrɔ. A ye min k'i ye, kun n'a ye. Ala sɔrɔ cogo filɛ nin ye. N'i kunna n'o ye, i n'a ɲɛbɔ wale ta in fɛ yan. E tɛ ɲɛbɔ o fɛ. Ni ko la n'o ye, i tɛ ɲɛbɔ o fɛ. E m'a mɛn ne dɔgɔkɛ bɛ yan Kasimu. E tun bɛ ka kitabu dɔ kalan o don, Masa Solomani ka kiri tigɛli ani nabi ɲuman tɔw cɛ san 40,000. Nabi ɲuman tɔw taara alijinɛ kɔnɔ, nka a bɛ Ala bolo yen. A bɛ ka fɛsɛfɛsɛ. I ye nin mudukali hakɛ sɔrɔ, i y'o kɛ. I ye maa ninnu mara dɛ. Nin jinɛw kun b'i bolo mara kɔnɔ. I ye mun kɛ o la? O ɲininkali dɔw bɔ ka bi dama. San 40,000. Nabi ɲuman bɛɛ bi taa don alijinɛ kɔnɔ fo Solomana ani Masa Zulkaranaini. Fɛn wɛrɛ t'a kɛ dɛ. Sɔrɔ. Maa o maa kɛra setigi ye diɲɛ na, n'i ma kɛ kariba ye, i tɛ tila dɛ. Walahi. Ala b'a fɔ ko wala tusaluna yawma idhin. Ko ne Ala bɛ t'i ɲininka, i ye nɛɛmɛ o nɛɛmɛ don i kɔnɔ, i ye bulɔkiba min don, i ye samara min don, i ye fini minnu don, i ka i musow ka kulɔrɔ buguluba ninnu, u ka fini minnu bɛ kɔmande, a wari bɔra min? I ye so min jɔ, a so sɔrɔla de, kɔri i ma dɛsɛbaatɔ dɔ ka dugukolo minɛ a la. Ala bɛ t'i ɲininka nin bɛɛ la. Walahi. Donc k'a fɔ aw ye dɔrɔn, Ala sɔrɔli ye jɔn fɛ, i ka kun n'i ka sɔrɔta ye. An bɛ min na nin ye, a ye kun n'a ye. An bɛ kun n'a ye. A bɛ dugawu kɛ, zafiya dɔgɔyara. Ala yɛrɛ de y'o kɛ. Awɔ, zafiya dɔgɔyara, ne ɲɛ bɛ na aw ye o. Ale ɲɛ bɛ na ka tɛmɛ an bɛɛ kan. Ne ɲɛ b'a la ka tɛmɛ aw kan. A ɲɛ b'a la. Zafiya dɔgɔyara. Walahi. A bɛ dugawu kɛ. An bɛ dugawu la. Ne ɲɛ b'a la, wa Ala ɲɛ b'a la ne ni aw ye. Walahi. Kami Ala ye n da, ne ma disɔnda ka n cɛsiri ko dɔ kɛli la. Ne ka fɛn o fɛn, Ala de bɛ na n'a ye. Ala bɛ na n'a ye. Walahi. Wa ni Ala sɔnna. Inshallah. An bɛna an sigi don dɔ. Zafiya dɔ kɔnɔ yan, an bɛ fankulobaw minnu dɔn yan. Walahi. Ala k'o kɛ. Ala k'o kɛ. Ala k'o dugawu barika kosɔn. Sala Muhammadu. O bi kɛ ni Ala sɔnna. Inshallah. Donc k'a ɲini Ala fɛ. An ye foli kɛ bɛɛ la, hakili bɛ min na, hakili tɛ min na. An ye foli kɛ bɛɛ la. Walahi. A ni ce a yɛrɛ ye. Walahi. A ka dugawu kɛ n yɛrɛ ye. A dugawu bɛ k'i ye. Ne yafara bɛɛ ma. Walahi bɛɛ fana yafara. Ne ka yafa ma. Ma fɛn kɛ ma. Walahi. An de bɛ yafa ɲini. Walahi an de bɛ yafa ɲini. Ne yafara bɛɛ ma. Bɛɛ de bɛ yafa ɲini. N yafara bɛɛ ma. Wa bɛɛ ka yafa ma. Maa ma foyi kɛ n na. Walahi. Tiɲɛ. Maa o maa n'i sera maa kelen ka problème ye Ala ma ye, i bɛ sɛgɛn dɛ. Aw sago Ala sago. Bakarawa. Ko numukɛ dɔ ko. Numu. Awɔ. Futugu ka numu dɔ don. A ko k'a k'a ye o don o ka ko diyara ye kosɛbɛ. Ala k'an diya Ala ye. K'a ye nin dilan ka n'a d'i ma. I k'i ka sagaw faa n'a ye. I k'i ka misiw faa n'a ye. I ka dugawu ka ale ye. Yaasa ale ka kow bɛ se ka taa ɲɛ. Awɔ. Numukɛ yɛrɛ bɛ yan. Numukɛ a ma na. A ma na. I m'a ye. Aw ka mawuludu don wa? Nin muru yɛrɛ da fila don. Filaw don. Filaw an ka dɔnlen tɛ muru ko ye. Ayiwa silamɛw. A ye nin ye. Maa bɛ se min na. Walahi. U b'a fɔ de bonya dɔ bɛ yen an b'o di numuw ma. Diɲɛ den fɔlɔw ka fɛn kɛlen filɛ. N'i ye numuden ye n'i ma nin y'a bolo numu yɛrɛ. O ka d'u ye sen dɛ. Diɲɛ den fɔlɔ ye numu ye. O tuma na muruko in diyara filaw ye. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. A ye ne hakili jigin waati dɔ la. Fɔlɔ anw fɛ yen. Fɛn dama dama tun bɛ yen. Numuw tun tɛ o kɛ. Tiɲɛ. Anw fɛ yen numuw tun tɛ ci kɛ. Tiɲɛ. Wa anw fɛ yen. Gabugu tun bɛ numuw fɛ. Nka numuw tun tɛ sɛnɛ kɛ. Wa anw fɛ yen anw tun tɛ daba san. Anw fana tun tɛ daba san. Anw tun tɛ daba san, an tɛ gɛlɛn san. An tɛ cɛrɛ san. A tɛ gɛlɛn san, a tɛ cɛrɛ san, a tɛ gafa san. Ayi jafa jafa. Ale tɛ nɔ Segu bamanan don. Nin ye jafa ye ni gɛlɛn ye ani lɛfɛ saba don. Tiɲɛ don, maa t'o dɔn ka bɔ ɲuman. Fasɔn saba don fɔ naani. Dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko cɛrɛ. Cɛrɛ o ye yɛrɛkɛlen ye. Ayi o ye kulɛri kelen ye jɛman ye. A dasi bi bonya. A dasi bɛ bonya. O ye cɛrɛ ye o dacogo ka kunba. Jafa. I b'a sɔrɔ. O kɔnɔ ka dun. O kɔnɔ ka dun. Ka kulɛri bon a la ka yɛlɛ. Kulɛriw k'a kɛrɛ la ka yɛlɛ. O ye jafa ye. I y'a faamu? Kulɛri bɛ k'o la mɛ a kɔnɔ ka dun. O ye jafa ye. O ye jafa ye. A dugumala bɛ taa laban ka kɛ seleke naani ye. Seleke naani ye. Kulɛri bɛ k'o la a bɛ fɔ o ma jafa. O tuma na jafa kɔfɛ. Gɛlɛn fana bɛ yen. Gɛlɛn kɔnɔ tɛ dunya kosɛbɛ komi jafa. Ale bɛ cɛmancɛ la. O ye gɛlɛn ye. Donc gɛlɛn fitinin fana bɛ yen. O fana ta U bɛ ɲɛgɛn. Ni kun ye an ka kɔɲɔbonw ye fɔlɔ i kun bɛ gɛlɛnnin fitinin y'u bolo. O de y'a fifalaw ye. Ani galamani ɲɛgɛlen. Galama ɲɛgɛlen bɔ. Ka galamani pɛntiri o kun tɛ sɔrɔ bon bɛɛ kɔnɔ. O kun tɛ sɔrɔ. K'a ni pɛntiri ka dɛsɛ k'a kan. E b'a dɔn. Flɔri de tun bɛ k'a la ani marasi foro. Ani marasi foro. Ɔ nin de ye fɔlɔ ko ɲumanw de ye. Donc numuw de tun bɛ nin dilan. Sɛmiyɛ donda mana san fila waati la. Numu cɛkɔrɔba kelen bɛ bila numusow ye. Kolo b'u kun. Kolongala b'u kun. Ani jafa ni gɛlɛn ni cɛrɛ. Ani mununa ni songala ani kuna ani faga ani bɛnɛ. Nin ye kɔrɔlen kuma ye. Bɛnɛ bɛ komi daga. Ɔ to bɛ gan min o kɔni. Ɔ nka bɛnɛ ji bɛ kalaya o den dɔ cɛkɔrɔbaw fɛ. O faga bɛ sigi ɲɛgɛn kɔnɔ koliji o koliji mana bɔ. I bɛ taa yɛlɛma faga in kɔnɔ ka bɔ n'i ka so fili. Bɛɛ bɛ ko faga kelen kɔnɔ. Wa o de bɛ du ja. Wa a bɛ du girinya. Faga in ti taa bɔ a nɔ la fiyewu. Y'a ye nin tɛ yen bilen. O de bɛ maaw bɛɛ du kɔnɔ. N ko nin t'an ka ɲɛgɛnw kɔnɔ bilen. Nin tununna a mɛnna. Tiɲɛ. O tuma n'u nana a bɛ fɔ de ko numuw nana an toma. Cɛkɔrɔba b'an wele k'a sigi numuw nana an toma dɛ. An toma dɛ. Tiɲɛ. O tuma na an b'a fɔ numuw bisimila. I bɛ taa sɔrɔ. Cikɛminɛ bɛɛ dafalen b'u bolo ani cɛkɔrɔba ka tɔlamuru ani dɔyi ani kɛnkɛ dɔw yɛrɛ bɛ kɛnkɛ dɔ bilen yan. Kɛnkɛ ye nɛgɛmisɛn min dalen ye ɲɔgɔn kan sɔnifaratigɛla ye sen yaro. Fɛn ɲɛnamaba don. Alors. A bɛ ŋɛni bɔ sen na. A bɛ ŋɛni kun fana minɛ. O b'a la komi sɔrɔbara tigɛ. Donc o ye kɛnkɛ ye. Dɔ in ani kɛnkɛ. O tuma na ni tile 3 dafara. Numu cɛkɔrɔba b'a fɔ a bɛna se an ka gatigi ma. Ko tuma na ko numuw b'a fɛ ka taa. O bɛ kɛ tuma min o y'a sɔrɔ an ka gatigi fana ye an wele. Ɲɔbɔrɔ 6 wali ɲɔbɔrɔ 10. I y'a mɛn? Dakisɛ bɔrɔ, sɔ bɔrɔ, tigɛ bɔrɔ. K'a bɛɛ kɛ ka fali wotoro doni an bɛ taa ka taa bila numuw ye hali u ta a ti furu. Numu cɛkɔrɔba ni numumusow bɛ sira minɛ u bɛ taa u bɛ taa s'u ka dugu la u bɛ taa fɔ an ni ce yɔrɔ min na u b'u ka doniw sogololen ye ɲɔgɔn kan. O de ye numuw ka sa balo ye. Bon anw mɔna nin de rɔ. Anw mɔna nin na tilema mana bɔ o tun bɛ bɔ duguw bɛɛ la ka na an fɛ yen. Yiriba siw b'a la minnu bɛ yiriba tigɛ. I y'a faamu? O tuma na ninnu kow de tun bɛ diɲɛ kɔnɔ. O ko ninnu de bɛ an ka taabolo ja. A b'an ka taabolo ja, a bɛ sigi ja. Cɛkala 100 in fana kun b'a la. Dutigi de tun bɛ cɛkala kuru kelen da k'a di e ma. E min ye duden ɲɛmɔgɔ ye ko nin kari i b'a minɛ k'a kari tan. A bɛ kelen den dɔgɔkɛ ma o b'o kari. Bɛɛ kelen kelen b'i lajɛ ka cɛkala kuru kari. Donc aw ma hakɛ min ye a bɛ cɛkala kuru fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ tusu ye k'a siri k'a den dudenkuntigi ma k'i k'a kari. I b'o minɛ k'i munna na ka dɛsɛ a la. Kelen kelen b'i dɛsɛ o la. N'o kɛra o de bɛ siri a ka bulonba daɲɛ o de bɛ bonya. A b'a fɔ a ye a ko nin kɔrɔ ye min ye n'aw kelen o kelen y'a walaka ka bɔ tɔw la diɲɛ bɛ s'i la. Nka n'aw jɛrɛlen tora maa tɛ s'aw la wa aw tɛ dɛsɛ a yɛrɛ la. O tuma kow kun bɛ nin cogo la. K'a fɔ aw ye Ala k'an jɛrɛlen to. Ala k'an jɛlen to. Ala k'an bolo to. Ala k'an sutura. Ala ni Ala kira bonya. Sɔli ala na. Seli baro kun don. Asalamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuh. Hɛrɛ buru la ka jɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. شوري جمارو. جماعة فوق وري مالدو. ما سوا. أما شو با. Ani an ka waliyu ko n kana fɔ k'a bɛ a jatigɛ nka a sɔrɔ ma o bɛ fɔ. Ala ka waliyu don Ala teri don. Farada alimami a kun ye foli don da o n'an sera yan n ka foli in lase Seko ma. Ɔ k'u ka nana foli kɛ nka ale ye min don ne da n ka foli in kɛ. Ɔ Seko Mamudu Pujugo fana nana. Kabini sura ye n wele ko k'a ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di Seko ma dan t'a la. Ayiwa nin de ye Seko ye min sigilen b'an ɲɛkɔrɔ bi. Seko min ni a ɲɔgɔnna ka gɛlɛn Mali kɔnɔ. Seko min n'a ɲɔgɔnna kun cayara Mali kɔnɔ Mali kun bɛ bɔ degun ni gɛlɛya ni fantanya la. Seko min n'a diyara anw ye an bɛ se k'a fɔ n k'a ɲɔgɔn tɛ Mali la sabu an m'a ɲɔgɔnna ye. Ɔ ni anw y'o fɔ o n'o ka kan. Ɔ n'o bɛ fan wɛrɛ fɛ an b'o n'an m'o ye dun an ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ yen. O tuma nin de ye Seko Amadu ye ka bɔ Banikɔ bi farada sigi la ka dugu joli fara ɲɔgɔn kan cɛ ni musow la bɛɛ tɛ se ka nin kɛ dɛ. Ne y'o de fɔ n bɛ taa ni ka segin ka kuma in kan n ko dɔnni de b'a la. Dɔnni b'a la ani kodɔn b'a la. Dɔnni ni kodɔn de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la. Mɔgɔw kɛɲɔra bi koyi bi mɔgɔ tɛ tugu mɔgɔ kɔ ten dɛ. N'i ye bi mɔgɔ cɛlen ye mɔgɔ kɔ o ye fɛn dɔ y'a la dɛ. O de la kumadɔnnaw ko N'i ye nɛ ye bolonkɔnidenw ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ kɔgɔ kɔgɔ. Ni kɔgɔmafɛn tɛ yen, nɛ tɛ foyi dun. E yɛrɛ tɛ tulu b'a la, kɔgɔ b'a la. Kumana dɔnni de bɛ Seko Amadu la. Ko dɔn de b'a la. Walahi. Alimami ko kabi Seko Amadu nana sigi farada sigi la yan. Aa, ko ale tun bɛ ka min ɲini Ala fɛ san caman, k'o kɛra. Dara alimami o cogo la, o fana y'o kuma kelen de fɔ. Ka fara Muntugula, anw minnu bɛ na yan, anw fana y'o de yaala. Aw ye ne seere ye o ko la. N'a y'a sɔrɔ n'a bɛ ka kuma de fɔ min ka di n yɛrɛ ye, aw y'o seere ye. Kabini sunkalo ma se, a ye bonya minnu kɛ dugu ninnu kelen kelenna ye, anw b'o kalama. Wa zawiya kɛrɛnkɛrɛn ɲɛma, a ye malo minnu tila ɲinan, ka sukaro minnu tila, ee, mori bɛ se ka nin kɛ dɛ. Ni mori bɛɛ ye nin kɛ a ka da la, an ka sɛgɛn bɛ nɔgɔya dɛ. Wa sunkalo, an b'a kɛ lafiya la. Ne b'a ɲini Mali karamɔgɔw de fɛ, Seko Amadu ladege, u k'a ladege. Sabu anw fɛ yan, ni maa kelen min wulila k'a bɛ ka mɔgɔw dɛmɛ, au lieu ka mɔgɔw k'ale yɛrɛ dɛmɛ, o b'a juguya de. O ni de ye jamana in gɛlɛya. F'an ka bɔ nin sira de kan, f'an ka bɔ a sira kan. Wa an kɔni Seko, an kɔni b'a kɔ su, an b'a kɔ tile. N'a y'an wele ɛri o ɛri, an labɛnnen don. Ko Mali k'a dɔn ko maa dɔ bɛ yan. Fɔlɔfɔlɔ, a y'a fɔ cɛ kelen min tun bɛ se ka jɔ ni jamana kuturu ye. Ni cɛ kelen kun kumana du kɔnɔ, bɛɛ lajɛlen b'a lamɛn. Komi bɛɛ kɛra alimami ye, bɛɛ kɛra dugutigi ye dugu kelen kɔnɔ, bɛɛ de kɛra ye, o bɛ se ka ɲɛ cogo di? Ni bɛɛ kɛra karamɔgɔba ye, o bɛ se ka ɲɛ cogo di? Fo ka karamɔgɔw de jɔyɔrɔ yira jamana in kɔnɔ. Seko Amadu ye karamɔgɔ de yɛrɛ, i jɔyɔrɔ yira. Maa si tɛ se k'i sigiyɔrɔma cɛ a baara lesi Mali in kɔnɔ, o tɛ se ka kɛ. Ne kɔni y'i ka mɔgɔ daminɛ, ne kumana, u b'a fɔ ko ne bɛ ka kuma de k'a dama tɛmɛ. Nka mɔgɔw ye ne seere ye, Dara ye mɔgɔw ye ne seere ye, Muntugula mɔgɔw ye ne seere ye, Farada la mɔgɔw ye ne seere ye, Kungo ja mɔgɔw olu fana ne seere ye. Cɛw ye ne seere, musow ne seere ye. Tuma an bɛ a fo de, kɔlɛ minnu b'a bolo, Ala k'o ta fanga d'a ma. Ala ka a sigi o suma kɔrɔ. Ala k'a mɛn kɔrɔ. Ala ka anw yɛrɛ ka kɔma ɲuman ye a nɔfɛ. Vraiment, ne t'a dɔn n bɛna Seko fo ka se hakɛ min na tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. Foli de ye nin ye, Seko foli de ye nin ye. U ye min don da ko n k'a lase i ma. Inshallah, an y'an kalifa Ala la, ni k'an kalifa Seko Amadu Sidibe la Banikɔ. A kana an bila cogo si la. Inshallah, o de ye kuma ye. Salamu aleykum wa rahmatulahi. Wa aleykum salam. Diyara n ye ko barika. Salamu aleykum. Micro di yan fɔlɔ. An b'a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad wa sallim. Ala k'an nafa ni Ala kira barika ye. Seko ye min kɛ bi, depuis kanu jɔra ka na se si bi ma, ka sunkalo jɔ ka na se bi la, Seko ye maaw fo sisan, ale de kan ka fo. Ko a ko so ka fo, ko Kulubali ka fo, ko a Tarawele fo. Na foli jubaju ye jɔn ye? Ale. Foli jubaju. Foli jubaju o ye jɔn ye? O ye Alhaji Seko ye, Seko Amadu. E de kan ka fo. Ni maa ye ɲumankɛ maa ye, walahi, ni maaw ma bɔ a kalama, Ala bɛ jɔn, Ala bɛ a yamaruya k'a don jɔnw dusukun na, jɔn bɛ bɔ a kalama. Seko Amadu, i ka ɲuman a sera an k'a dɔn. Seko Amadu, Banikɔ dugulenden, i ka ɲuman a sera an k'a dɔn. An baw bi yan ka seli musaka nɔgɔya u ma hɛrɛ ni lafiya la. Seko Amadu, Ala de ye sababu ka seli sogo ka musaka nɔgɔya u ma, u ka taa nan duman tobi, ka misi kelen fa k'a di zabiya ma, ka misi kelen fa a yɛrɛ denbaya ye. Seko Amadu, ne Mali mori bɛɛ b'a kɛ i ta ci ye, n'a sɔrɔ a tɛ kɛ tan. E Mali jɔba de ye, Mali jɔba de ye e ye. Ne y'a fɔ yan tɛmɛlen, n ko Usumani Serifu Madani Hayidara, n ko a delila k'a fɔ a ka salon na ko cɛ min bɛ se ka Mali dilan, ko cɛ min bɛna Mali dilan ko nin. Seko ni Mali mori bɛɛ b'a kɛ e ta ci la a tɛ kɛ tan koyi ka fantanw dɛmɛ ka yatimaw dɛmɛ ka misikinaw dɛmɛ ka cɛ minnu bɛ yen ni se t'u ye muso minnu bɛ yen n'u cɛw soma yɛlɛmana k'olu dɛmɛ fi sabililahi Ala yɛrɛ kɛ a cogo. Seko musow ko an balakaw ko ko k'i fo k'i barikada k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka sunkalo nɔgɔya olu ma fi sabilila Ala yɛrɛ jate sɔrɔ k'u ka foli k'i la. An faw ko zawiya baw ko ka foli k'i la kɛrɛnkɛrɛnya la k'i hɔrɔn ye k'i silamɛ ye. Seko a barika Seko a barika Seko ne yɛrɛ y'a diyagoya n yɛrɛ kan diɲɛ don o don n bɛ kɔlɔsi ɲɛ kelen kɛ Seko ye. Ne yɛrɛ y'o diyagoya n yɛrɛ kan diɲɛ don o don kɔlɔsi ɲɛ kelen n y'o diyagoya n yɛrɛ kan n b'o wurudi Seko ye. Ala k'a barika don an na a bɛ hɛrɛ o hɛrɛ ɲini Ala fɛ Ala k'a don an na ne y'o diyagoya n yɛrɛ kan. Togo an b'i fo i ti maa kɔnɔnajugu ye maa kɔnɔnajugu a ti se ka maa tɛmɛ i ti jeli ye i hɔrɔn de mɛ i kan ka fo e ye min fɔ Togo e ye min fɔ Seko ma sisan sisan n'i kɔnɔ tun ka jugu i ti se k'a kɛ n'i ɲɛjɛ ka jugu i ti se k'a kɛ an b'i fo k'i barika da Ala k'i dɔnniya Seko Ala k'i mɛn kɔrɔ Seko Ala k'i k'an jigi ye Seko Ala k'i mɛn kɔrɔ Seko Ala kana foyi k'i la ni hɛrɛ bannen tɛ. Ayiwa. Seko. Ko fo i fo da t'ale bolo. Alimata Tangara sigilen filɛ. I ye fɛn min k'ale den ye. K'a ta kabini ale sigira yan. N'o ye Solomani ye. Kabini a nana yan. A ye malobɔrɔ min d'a ma fɔlɔ k'a b'o ɲɛfɔ fɔlɔ fo k'a fɔ a ye malobɔrɔ 60 70 ani dɔɔnin. Wari t'o la dɛ. Ko nin den a dira ale ma kabini mɔgɔ t'a dɔn k'a b'a kini ɲa ɲuman don kabini a dira ma cɛ t'a dɔn k'ale den tɛ muso t'a dɔn k'ale den tɛ ale donna ale garijɛgɛ la Ala y'a don ale garijɛgɛ la diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ a bolo Tangara ko k'i fo k'i ye fɛn min k'a ye fo k'a fɔ Seko ye ko fɔ lahara fo alikama k'u b'i kɔ a muso sigilen filɛ Alimata Alimata ko k'a b'i ye ne b'a wuli k'i jɔ i ye ɲuman min fɔ wuli k'i jɔ a ko fɛn t'ale bolo fɛn t'u bolo fɛn de bɛ Ala bolo a bɛ dugawu de kɛ Seko Ala ka hɛrɛ k'i ye yarabi ani bɛ fɛn o fɛn ɲini Ala fɛ Ala k'i kɛ kun ye Ala ka n'i jigin i ye fɛn min kɛ jamana ye i ye fɛn min k'ale bolo den ye ale den kelen tɛ diɲɛ bɛɛ e de kan ka fo bi ka taa foli ma sɛbɛn de tɛ hadamaden ne sɛbɛn b'a ye ne foli tɛ Seko kan ka kɛ ka dugawu belebeleba an b'a d'i ma an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Alimata ko ko k'i foli yɛrɛ ko yɛrɛ ye ci kɛ ko ma ko foli b'a la yarabi a ma ko Ala ka sutura b'i fɛ Ala ka diɲɛ masibo caman Ala k'i ta ka i bolo ba Ala k'i kisi jugu tɔɔrɔ i ye fɛn min kɛ a kɛra don bɛɛ lajɛlen si ma ne ba ɲuman ko ko k'a f'i ye a n'a badenw n'a sindi.